Thompson on the track. Thompson on the beat. Anne-Claire. Mon bébé. Lova. Jelly Sareh, je t'écris cette lettre pour te dire que je suis vraiment désolé. On m'a donné toi en mariage sans même me demander mon avis. Lova Sonaran Kenela. Si je t'aime ou pas, sans te mentir, je ne t'aime pas. Bref, j'aime seulement Farah. Les Jatike. Lova faire l'anima. Il est tout pour moi. Alors s'il te plaît, essaye de me comprendre. C'est l'amour rien que l'amour. Adieu Jelly Sareh. Lova. Ne kelenta ko mega lettre de sebe nga bla Jelly Sareh. Ikomu mega lettre de sebe nga bla Jelly Sareh wa. Ibaro ye ko jugu bari keni. Ali ngana direct la. O gwa usani mi o la ti tayro do. Chérie moi ere de besira ko. Chama ko manga sira. Non, lettre sira wa. Okay, antata. Aman joleng.
Ankle. Ankle. Hey! Nega che. Akame to go. Sesi tegamisi. Akari go. Jeli sare. Nima deliki tane mudun kera. Dimi me do chemina. Katati. Otene sare. Ah jeli sare. Nimi nga ni kuma infam de. Mu era de kela. Chemogo. Ne jatigi kede ne jafa. I jatigi ga jume. Varan. Ki jamfa to godi. Varan ne alamne. Kane furumuso ko kuma yelema. Abulani muso yi. Wa ite min kalama. Lova kera varan furumuso bi. Kan loba ke varan muso yi to godi. E loba furu sa de wa. Walma kele de temena ni ɲɔgɔn cɛ. Ni min do ito fonye. Ne tun bɛ ka varan kɛ n jatigi ye. Nka ne y'a sɔrɔ ne jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye varan de. Ni varan kun fɛrɛla ne ma a bɛ muru digi ne kun. Nka n bɛ kale fɛn na fɛn min ka bon ka kale kan ma. Varan tɛ ɲɛnamaya ɲuman foyi kɛ nin kɔfɛ. N'a ma kɛ Ala kan'a to n na. Jeli sare. Varan ye min kɛ tiɲɛ yɛrɛ la koɲanama tɛ. Nka I kana ɲinɛ ko jeli ni jatigiya de b'i ni varan cɛ dɛ. Dimi bɛ don adamaden na yɔrɔ min na. N'i k'i bɛ dimi bi I yɛrɛ la waati n'i m'i togo dɔn a bɛ kɛ dimi fila ye. O ye tiɲɛ ye. Nka ne ta bɛ kɛ dimi kelen ye. Ni basani kuma tigɛ a tɛ dingɛ da yɔrɔ dɔn. A bɛ bɔ varan da ko nin kelennin ma bɛn. Cɛ bɛɛ muso tɛ taa dɛ. Surtout jeli. Tiɲɛ don. Varan ka ko kɛlen ma ɲɛ. Nka sani I ka jigin varan na ne hakili la I kan ka jigin I muso la. N'i y'a ye I muso sɔnna ka boli ka tugu varan kɔ ka taa a t'i fɛ de. N'o tɛ varan tɛ ni cɛya cɛ. Cɛmɔgɔ ji kunnankolo o tɛ kumu gansan dɛ. Ne kan ka min kɛ ne b'o dɔn. Nka Ala kan ka min kɛ ne la ne t'o dɔn dɛ. Ne b'a dɔn I dusu bɔlen don kojugu. Nka n bɔla ka kuma minnu f'i ye miiri kuma ninnu na kosɛbɛ. Maa min bɛ dimi to a yɛrɛ la ni ka sabali kuma caman kɛlɛ laban bɛ k'o de ta ye. Nka ne bɛ siran ɲini fɔlɔ sani I dusu ka da. Mais mon cœur, je te sens pas là. Tout à la monnaie, il faut faire les mots. Walma antara gitu, ori kelen ogi farfaga. Non, mon cœur, ote. Iboro kabin dom nani nani fiano. Aussi ça, ne be miru jugu dore la, muso jugu.
Papa, i b'a dɔn tuma dɔw la a bɛ jigin ne kɔnɔ i n'a fɔ ne ka segin ka taa jeli sabula mɔgɔ gansan tɛ dɛ n ko ani diɲɛ dɔnnibaga jugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn ne ma d'a la n'ale yɛrɛ tɛ ka sogo jugu ninnu bila ne la. Mɔkɛ dɔ bɛ du dɔn dɔ fana bɛ du da du dɔn e bɛ ka nin bɛɛ fɔ a kan ne ye minɛ a la n'a tun bɛ se ko la a tun ka ko kɛ. ɲɔgɔn jigi ye de dɛ sabula ni ko o ko ye ne sɔrɔ a turu bɛ ne kunna dɛ. Mɔkɛ i bɛ na mɛn tant que ne bɛ balo la ko fosi t'i sɔrɔ. ɲaami ni ko ti jɔ chérie ne taa baarayɔrɔ la ne retard la. Ok, merci chérie. Bye bye. Au revoir. Wa Abdou, Nam, ça va? ça va. Basi t'i la kɔni? Basi foyi tɛ n na. Ah, ni basi foyi t'i la, o diyara n ye. N kɔrɔ, a kun kɛra fama yɛrɛ, i yɛrɛ tɛ ka se duba la. E bana mun de tun b'e la? Foyi kun tɛ n na. N ka ci de kun ka ca sisan. O de la aw kun tɛ ka ɲɛ duba la. Nka Vara yɛrɛ y'i ka ci dɔ di yan. O de la n y'i wele. Awɔ, tiɲɛ don ne kun ye n ka ci dɔ fɔ Vara ye. Nka tile filanin na Vara ka ko ma bon ne bolo k'a sababu k'a yɛrɛ ka kɛwale dɔw ye. E yɛrɛ de ni Vara tɛ bɛn. Nka ne nakun to yen koyi. A y'i ka ci dɔ de di ne ma. Hɔn. Awɔ, ne kun ko Vara ka telefɔni dɔ ɲini ka di yan. Mais ne tilala ka n sigi ka miiri. Est-ce que Vara ka wari ye wari jɛlen wa? Amiru, i bonya bɛ n yɔrɔ la. I bɛ segin ka taa ni telefɔni ye ko ne t'a fɛ. Munna e t'a fɛ? Amiru, ne hakili la ko anw bɛɛ kɔrɔkɛ ye e de. Mais Vara bɛ ka ko min kɛ sisan nin wagati in na, e b'a kalama ka tɛmɛ anw bɛɛ kan. I tɛ se k'a fɔ a ye de. Ne bɛ ɲininka o, muso min bɛ Vara bolo so kɔnɔ, a muso don wa? Hey, i tɛ balimajuguya dabila. Ne y'a lakɔlɔsi e la. Depuis Vara ye so kura jɔ, a yɛlɛmani na e ma ye. Depuis o yɔrɔ la ne y'a dɔn k'a fɔ ko b'e kɔnɔ ka ɲɛsin Vara ma. Cɛ min muso minɛna, o ma ko min kɛ, e de b'a fɔ k'e b'o ko sugu kɛ. N'i bɛ fɛ i ni Vara ka bɛn, muso in ye k'a to yen. Sinon aw ka balimaya b'a da fɛ. N kɔrɔ, ne b'a dɔn e tɛna se ka tiɲɛ fɔ nin ko in na. Ka d'a kan e natalen don Vara bolo wari la. Mais nin ko in mana kɛ cogo o cogo, Vara mana tiɲɛni o tiɲɛni kɛ, a tɛ taa ka ne Abdou to. Barisa u b'a fɔ ko nin ye ne Abdou kɔrɔkɛ. Ne bɛ ɲininka, Vara filɛ ka walimuso de minɛ k'a bila a bolo so kɔnɔ. A y'a minɛ a cɛ la ko se b'a ye de. N'a ye e yɛrɛ ta minɛ don min na dun. Hey, n'i bɛ gɛrɛ Vara la gɛrɛ Vara la. I ka manamanakan ninnu tɛna don ne kun fɛ dɛ. Ne yɛrɛ t'e lamɛn tuguni yɛrɛ. Ne bɛ taa. E k'i jɔ yan. Walahi diɲɛ bɛ taa k'e to yan.
Nova. Nova. Zigiri cɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ wele tan I bɛna jatigi kɛ k'an faga hali mɔgɔ t'i jugu wele tan. Nova ni bɛɛ dabila fɔlɔ e min ye e ma dɔn nin ma ɲɛ. Ne ye mun de kɛ cɛ mɔgɔ. Nova n'i y'o fɔ I bɛ n jigila misɛnya dɔɔni dɛ. N'a fɔra e ka wuli ka bɔ I cɛ kun ten foyi ma tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ko se b'i ye wa foyi ma digi na nin bɛɛ la dɛ. Ka tila ka taa tugu o jatigikɛ nɔfɛ nin ko ye ne dusukun kami dɛ. Zigiri cɛ mɔgɔ I gasi bɛ ne yɔrɔ sinon mɔgɔninfin n'i ye kuma mɛn I ka mɔgɔ kan yanni ka girin ka kuma ma tan to I b'a ko ɲɛɲini ji ma jɔlen la wa zigiri cɛ mɔgɔ n'i bonya kojugu sinon mɔgɔ kumana ne fɛ tan kare kɔnɔ ne ni kun tɛ e mun b'i kulo tana f'i yanni diɲɛ wuli cɛ I tɛ se ka mɔgɔ ladigi. Nova n'i y'a ye ne bɛ kuma I fɛ I cɛ daga wuli teri de ye ne ye nin waati laban in na I cɛ dusukun tɔɔrɔlen don kosɛbɛ mais munna aw t'aw kanu kɛ ɲɔgɔn woloma dɛ. Ne kɔni b'i ladi I bɔra ka ko min kɛ tan n'i fa ye nin dɔn wallahi ni hɔrɔn don a kan k'i haramu k'i bɔ a denya la. Ka ne haramiya komi ne fa t'a kalama dugu nafigu I n'a fɔ e ni ɲɔgɔnnaw a ye taa fɔ ne fa ɲɛna n'aw taara fɔ ne fa ɲɛna ni ko bɔra la aw ni ne an b'a lakali. Mɔgɔninfin yɛrɛ bɛ se k'i si bɛɛ kɛ nafigiya ni n'a bilali wali dugu kuma na wallahi ne tɛ fɛn fɔ nka ni ko in mana laban cogo min na dugu in kɔnɔ yan wallahi an b'a langali. an b'a si o la ne kɔni tɛ yen tɛ ni n ye mɔgɔ sɔrɔla nin ne bɛ taa dɔw datugu. Kamalen I ka kɛnɛ kɔni. Karamɔgɔ ne dusu kasilenba de don n b'a fɛ I ka mɔnɛ bɔ n na. Dusukasi kow ka ca dɛ e b'a fɛ ne ka mɔnɛ nasuguya jumɛn de b'i la. Ne jatigikɛ de b'u la ni ne furumuso ye. Karamɔgɔ ne y'a ye ne seri ma ne y'i ka kuma mɛn k'i bɛ se fɛn caman na ne tun nana I ka n jatigikɛ lanɔgɔ I k'a ka adamadenya tiɲɛ a kana ɲɛnɛmaya ɲɛnɛma foyi kɛ nin ko in kɔfɛ. Allahu akbar. Kamalen e jatigikɛ nasuguya jumɛn I furumuso yɛrɛ wa tari kanu dɔrɔn de don. N furumuso yɛrɛ de don n y'a furu ani san cɛ ɲinɛ a y'a san 8 de ne ye jeli de n jatigikɛ de bola ni n ka madamu ye ko parce que se b'a ye. Karamɔgɔ ne ko ni ye jigi kɛ Ala ye k'an jigi k'i ye walasa nin ka adamadenya ka tiɲɛ ne mana fosi la n'o tɛ. Kamalen setigi ye Ala de ye diɲɛnatigɛ nata in kɛ n bɛ ka maa dɔw ɲɛ f'i ye nka n'i miirila k'a fɔ k'a bɛ ban I bɛ kow bila Ala ka minɛn kɔnɔ. Jelikɛ I mana ko o ko kɛ nin ko la I b'i jo de kan nka n'i kɔni y'a dan ne ma
ne bɛ fɛ I ka nin ko in to Ala ma bari Johnny tɛ se Ala kɛlɛ kɔrɔ dɛ a kɔni tun ka di ne ye I ka nin ko in bila Ala ma Ala mana ko min kɛ nin na I yɛrɛ bɛ n'a ye a tun bɛ ne ɲɛna k'e bɛ se ka ne dɛmɛ nka ne y'a sɔrɔ e fɔra ne ye cogo min e tɛ ten ne ka kan ka mun kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn sabalibaga ta ye diɲɛ ye nka an bɛ waati min na komi sisan limaniya bɛ ka dɛsɛ maaw dusukun na Ala k'i dusu suma Jeli Sare adu ngala to godi Jeli Sare e muy soro kani dugono na badi ndo kani sigi kare ko Jeli Sare ne dunya fiye de ni ma ko ni limaniya ta wallahi ibna boni la si yaram akan sa wulanga ta ne rek be ka tede no fe wulanga tan jatigi do wulanga to wuli watere ibada amena projet bade so wati nga ni re de teke fa musisa e farfa le me kula he ni ma la ka to ki I wala de depuis ko in kɛla ne y'a f'i ye n'i ka ɲinɛ I tɛ ka sɔn ɲinɛli ma ni ɲinɛna an bɛ baaraba de kɛ nin waati in na hali o don ne k'i ma n ka taa ni jatigikɛ fɛ an ka taa wari minɛ walasa an ka se ka don studio la k'a fasa da n y'o bɛɛ f'i ye I ma sɔn ne yɛrɛ t'a dɔn min b'i la tile fila ye n'i ma nin ko in b'i ni ka a laban a bɛ kɛ gɛlɛya I ma dɛ n t'a to a bolo e tɛ mun to a bolo n t'a to a bolo Jeli Sare e tɛ mun to a bolo sa n t'a to a bolo Jeli Sare e tɛ mun to a bolo n t'a to a bolo e tɛ mun to a bolo Jeli Sare n t'a to a bolo e tɛ mun to a bolo sa I b'a to Jeli Sare n t'a to a bolo Jeli Sare den la sa Ala kama sa Jeli Sare n t'a to a bolo Jeli Sare a bɛ fɔ adamaden ma ko to n to kɔrɔ ka di dɛ buna adamaden n'i jo bɛ ko la ni mɔgɔw y'i deli k'i ka sabali ni k'i b'i jo kɔlɔ bɛɛ kɛ wallahi a dɔw bɛ laban I ka ɲɛkumu kan sabula e ni minnu bɛ ɲɔgɔn dan e bɛ se dɔ la nka olu bɛ se min na I t'a dɔn dɛ ne ye kuma sugu bɛɛ fɔ Jeli Sare man lamɛn a ko talen filɛ nin ye k'an bolo da an bɛ nin fɔ jɔn ye nka I jɔ dɛ Jeli Sare Varan ni ye togo jumɛn lama ye bi Zigiri cɛmɔgɔ ne b'i deli Ala
ani kira kama i ka jeli sara yɔrɔ yira ne la. Ka jeli sara yɔrɔ yira e la wa? I ka mun bɛ jeli sara bolo? Ne terikɛ bɛ degun o degun kɔnɔ bi. Nin bɛɛ sababu ye e de ye. I sababuya y'a to fa wulila ne terikɛ la. A somɔgɔw filɛ k'a ta ka taa n'a ye Sikaso. Hali ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛ dugu min na. Hey, Mideli, a kɛ Ala ani kira kama i terikɛ yɔrɔ fɔ n ye sinon n bɛ sa. Awa, e ka saya mun bɛ se jeli sara ma? Zigiri cɛmɔgɔ, depuis don min na ne ye jeli sara muso minɛ a la. Ne se o se a ma dɔ de bɛ ka bɔ ne ka cɛya la ka taa fɛ. O kosɔn n b'a ɲini fɛ e ka jeli sara yɔrɔ yira. Wallahi fo tan. Ne tun b'a dɔn ko bi bɛ se. E ye min kɛ ne terikɛ la e kun t'a kɛ. Tiɲɛ don Ala ye fɛn d'i ma nka a kun tɛ ko fɛn tɛ minnu kun k'i ka bila olu la dɛ. Ala bɛ fɛn di mɔgɔ ma de k'i lajarabi k'i lajɛ n'a sɔrɔ i bɛna ɲuman kɛ walima juguman. E ye nin ko kɛ i kun ma miiri ko Ala bɛ se ka e ka hɛrɛ falen bɔnɛ na. Ne bɛ min f'i ye wallahi i dɛmɛcogo foyi tɛ ne bolo. E cɛmɔgɔ Ala kama n b'a ɲini i fɛ Mideli. I dɛmɛcogo tɛ ne bolo wallahi. Ala kama cɛmɔgɔ, cɛmɔgɔ.